foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw ye nin ye ɲɛgɛn ɲɛ 17 talan gosikan ye Bamakɔkaw fɛ yen nɔ ani Abijankaw fɛ yen Côte d'Ivoire faaba kɔnɔna la aw bɛ VOA ka kunnafoni turukalaw de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la Kadiatu Tarawele an ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan an bɛna daminɛ comme kɔrɔlen farafinna ntolantanba kɛnɛ la min kɛnɛsigi de ye Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ ayiwa Mali ka qualification kɔfɛ 8e de finale la mun de bɛna kɛ ɲɛfɛ tagali ɲɛfɛ an ka laselikɛla min Jaka Tarawele a bɛ kɛnɛ kan ye a bɛna an ladɔnniya a kan n'an tilal'o la a yirala k'a fɔ ko Bayangarakaw ka taa sangakaw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa k'olu bɛ bɛn ladilanni na u ka yɔrɔ la ayiwa k'u y'u ka bɛn ladilan kɛnɛba sigi fasojamakuluw ni ɲɔgɔn cɛla la a ɲɛmɔgɔya tun bɛ Bayangara mara gouverneur bolo an ka laselikɛla min bɛ kɛnɛ kan ye ale bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ an ye a kan n'an tilal'o la fana Kidalikaw fana fɛ yen nɔ olu fana ka fasojamakulu tɔnkuluba ne a tɔgɔ ko CSP PDS olu fana n'u ka laadatigiw caman farala ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko k'u ka dɛmɛ yira Mali furancɛ fanga la u ka baaraw n'u ka bɛn ladilanniw na ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali ani duniya kɔnɔna la ka tɛntɛn aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna na an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. Ka segin tuguni ka foli ni tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ aw ɲɛna k'aw bisimila Mali kura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ VOA soba kɔnɔna la Washington DC studio 6nan aw tulo bɛ Kadiatu Tarawele de kumakan na ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye awa kunungo Mali ka samatasɛgɛw olu ye qualification sɔrɔ ka tɛmɛ ni ballontan tɔ ye kɛnɛ min n'a sigilen bɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ an ka laselikɛla min bɛ n'a b'an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw laseliw kɛ Siaka Tarawele a bɛ kɛnɛ kan ye ale bɛna an ladɔnniya mun de bɛ ka kɛ tagali ɲɛfɛ ani Mali ka victoire fɛnɛ a bɛna o fɛnɛ ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Farafina serantolantan ɲɔgɔn kun bɛ ba tako bɛ sabanina na phase de poule ɲɔgɔndanw kun cɛra kunu araba janvier kalo tile 24 san 2024 na Côte d'Ivoire jamana kan a dɔnna sisan jamana 16 24 cɛma minnu bɛ na u niyɔrɔ ta 8e de finale ɲɔgɔndanw na 8e de finale ɲɔgɔndanw bolodacogo filɛ sibiri nata janvier kalo tile 17 nɛgɛ 17 dana mana gosi Angola ale ni Namibie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bouaké o don kelen nɛgɛ ɲɛ 20 Nigeria ale ni Cameroun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Abidjan Carré janvier kalo tile 18 nɛgɛ 17 dana mana gosi Guinée équatoriale ale ni Guinée bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Abidjan o don kelen nɛgɛ ɲɛ 20 San Pedro Égypte ale ni RD Congo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ntɛnɛn janvier kalo tile 19 Abidjan nɛgɛ 17 Cap Vert ale ni Mauritanie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o don kelen Yamoussoukro nɛgɛ ɲɛ 20 Sénégal ale ni Côte d'Ivoire jatigi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tarata nata janvier kalo tile 30 8e de finale ɲɔgɔndanw bɛ kuncɛ nɛgɛ 17 Mali ale ni Burkina Faso bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Korogo o don kelen nɛgɛ ɲɛ 20 Maroc ale ni Afrique du Sud bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ San Pedro min ye Mali ni Burkina Faso ka ɲɔgɔndan ye Mali sɛnɛntolantana cɛmancɛma Alu Dieng y'a yira ko hakilina ye kelen de ye ka se sɔrɔ. O fana bɛna kɛ ballontan jijalenba ye mais on va essayer ka consigne appliquer à la règle ni Ala sɔnna ma ka se ka gagner. Un objectif tɛ ka dan 8e de finale la fɛnɛ et ni Ala sɔnna ma on va tout faire tout an bɛna baara bɛɛ bila en place pour que ka se ka tɛmɛ quart de finale la ka taga ɲɛfɛ. Mohamed Kamara Mali sɛnɛntolantana cɛmancɛma o min tun bananen don kunu Namibie ni Mali ka ɲɔgɔndan na San Pedro a yɛlɛla a ka fɔla se de bɛ ɲini Burkina ɲɛkɔrɔ. An m'a préparé Burkina fana équipe ɲɛnama ye ka Fidèle Ouest dɔ don a match a mɛ nɔgɔn mais comme nin y'a san fila an bɛ da 8e finale la an b'a essayer ka n'Ala sɔnna k'o barrière wuli ka bɔ yen inchallahu taala sisan alhamdulilayi an b'Ala fo. Kamori Doumbia Mali sɛnɛntolantana cɛmancɛma a ye wele kan lase Malidenw ma u ka dugawu don walasa u ni kupu ka segin Bamakɔ. Malidenw bɛ dugawu kɛ ni Ala sɔnna objectif tɛ dɔwɛrɛ k'an bɛɛ ci ka taa finale la ka kupu ta ka taa Mali la inchallah. Alu Badara Diallo Conti Mali degeli karamɔgɔ dankan y'a yira
ko baara de bɛna kurakuraya sisan ka Mali ni Burkina Faso ka ɲɔgɔndan makɔnɔ. O fana histoire wɛrɛ dɛ, an bɛ ɲɔgɔn dɔn ale Burkina dɔ, je pense que 8e de finale puis c'est un match c'est ni tirage de vita ani ni tɛgɛ kelen quoi. Là on sait en montant sur le terrain on sait Burkina match calculé. Côte d'Ivoire jatigi o min tun jɔrɔlen don kosɛbɛ yala a bɛna nin yɔrɔ ta 8e de finale la wa a qualifiera Maroc ni Zambie ka ɲɔgɔndan kuncɛlen ni se kɛra Maroc ta ye. Alpha K, VOA tɔgɔ la Abidjan. Eko Côte d'Ivoire kaw jɔrɔlen tun tɛ Maroc ka sesɔrɔ la ka tɛmɛ Atlas warabaw yɛrɛ kan wa. Kunun sufɛ Côte d'Ivoire dugubaw caman mada nisɔndiya bolo ka sababu kɛ Maroc ye Zambie gosi 1 ani kanangolo. O ye Ivoirekaw jigi fa tuguni nin kaninko in na. Olu minnu tun ɲana ko nin ye a bannen pewu Abidjan sirabaw kan. Kulekan tun bi fan bɛɛ ni éléphant kanubaga in ko maaw ka u sigi ni a ye Côte d'Ivoire ka nin garisɛgɛ diya in kɔfɛ ko u na taa fo final la. Ne b'a dɔn an bɛ taga final la. Awɔ, aw bɛ se ka sɛbɛn k'a bila. Côte d'Ivoire bɛna final tan wa Sénégalikaw filɛ nin ye an tɛ siran olu ɲɛ. Anw bi final tan wa coupe in bɛ to yan nɔ. Min ye Côte d'Ivoire ntolantanaw yɛrɛ ye olu ye u ka entraînementw daminɛ ka ban u ka digili karamɔgɔ Dankan Kura Guèye Jumel ko sifin ninnu bi ka labɛn sabati ni dusukolo ye wa k'u n'u seko bɛɛ kɛ an k'a lamɛn. Bi an ka laɲini tun ye ka ntolantanaw fara ɲɔgɔn kan u ka se ka baara dɔɔni kɛ. An ye miniti 45 dɔrɔn de entraînement kɛ bi sabula bɛɛ tun sigilen bɛ ka Maroc ni Zambie kan ntolanta jaabi kɔnɔ. An y'a ye k'a fɔ denmisɛnninw dusu tiɲɛnen don kosɛbɛ u ka jaabi tɛmɛdenw na nka n bɛ se ka min fɔ dusukolo o de bɛ u la. U ye nin garisɛgɛ filanan min sɔrɔ yen u bɛ fɛ k'u seko bɛɛ kɛ k'a yira jamanadenw na k'u bɛ yan u bɛ jamana fɛ wa k'u bɛ fɛ ka baara ɲumanw kɛ k'a yira jama la. Sani Côte d'Ivoire ni Sénégal ka ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ janvier kalo tile 29 nata Abidjankaw bi nisɔndiya la fɔlɔ. Alpha K, VOA Bambara tɔgɔ la Abidjan, Côte d'Ivoire. VOA Bambara tɔgɔ la Abidjan kan kɛnɛ kan Siaka Traoré ka laseli don. An lamɛnnen don VOA baaraɲɔgɔn radio so Albayan kan Côte d'Ivoire. A kan bɛ kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛn wɛrɛ kɛnɛ kan kan ni hukumu kɔnɔ. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sa Kidal mara faso jamakulu dɔw ne u ka kulu tɔgɔ ko CSP PSD olu farala ɲɔgɔn kan an'u ka laadatigiw caman awa ko ka u ka dɛmɛ jira furancɛ fanga kɛbagaw la ana a marakɛlaw la. Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Kidal kabila ma falenba 50 bɔɲɔgɔnkɔ minnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kulu marifatigi murutilenw ka jɛkulu kɔnɔ minnu kɛlen bɛ ka marifaw ta Mali jamana kama n'o ye cadre stratégie permanent CSP PSD o maaw ye ni sariyatigiw de filɛ nin ye bi k'u tɛgɛ di Mali ma bɛɛ ani basigi okumu kɔnɔ ni ma falenba 50 ninnu bɛɛ lajɛlen ye Kidal kabila ɲɛmaabaw ye u y'a yira ko nin ye olu kɔni senbɔlen ye bi pewu kulu marifatigi murutilenw ka jɛkulu kɔnɔ ni laseli yɛrɛ kɛla u ka kumalasela de fɛ Arbakan Ag a ka kɔrɔfɔw sen fɛ a y'a yira k'u ka dɛmɛ bɛ furancɛla tɛmɛ fanga n'a ka cɛdenw yɔrɔ yaasa u ka jɛ ka baara kɛ fitina ni basigibaliya min bɛ Mali kɔnɔ dansigi ka kɛ o la malidenw ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ Mali kurako min bɛ senna u ka sabati k'aw ladɔnniya ko CSP PSD ale ye kulu ye kulu min kɔnɔ Mali horojuganfan marifatigi murutilenw faralen don ɲɔgɔn kan a sigila kabini mai kalo o san 2021 yaasa ka se ka hɛrɛ lakana ani yiriwa sabati Mali kɔnɔ nka bi o jɛkulu ni Mali ɲɛmaaw kɔni tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ o de siratigɛ la Mali marabagaw tun ye bolodi ɲɔgɔnma o laɲini k'u fɛ a bɛ waati bɔ yaasa bɛn ka sabati nka a jɛkulu kɔni ma sɔn o tɛgɛ di ɲɔgɔnma ma. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. San caman fitinɛ gɛlɛya kɔfɛ san ka sigida mɔgɔw ye a danatigɛ ka dansigi kɛ o fitinɛ ninnu na ne bɛnkan dɔw bilali ye sen kan o waleyaliw ye a wa yirala k'a fɔ ko a ɲɔgɔnnajɛ kɛnɛba a taara sigi san ka mɔgɔw ka ɲɛnajɛ kɛnɛba kan bi alamisa in na wa k'a ɲɛmɔgɔya tun bɛ Banjagara gouverneur Sidi Mohamed El Beshir bolo. Tijani Wedrago VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Banjagara mara la bɛ kuma an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Nin donsen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya de kofɔ wa ni ko nisɔndiya a tɛ taa bɛn ni kelenya kɔ
an filɛ nin ye sanga bajangara marabolo kɔnɔna na a bɛ waati jan bɔ furugufurugu kun donna ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra sababu ye ka na ni gwɛlɛya caman ye i n'a fɔ ali dolo b'a ɲɛfan ye cogo min na ale ye sanga mɛri ye sigi kɔnɔna na maaw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ka sabu kɛ fɛn caman ye nka bi bɛɛ lajɛlen hakilina sɔrɔ ka segin kɔ hakili la ni ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna kɛ tuguni nin bɛnbaliya in kɔni nana ni degun caman ye sigida in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnyana degun fanba kun bɛ musolakaw de kan Dorcas Pujugu ye dɔɔni ka gɛlɛya la an k'ale lamɛn a ye degun caman lase an ma musow kun tɛ se ka sugu jɔ fɔlɔ la u kun bɛ sugu jɔ ka fɛn bɛɛ kɛ u ka nasɔngɔ ɲini n'a ye ani u ka safinɛ ɲini n'a ye o la kɛlɛ in nalen o bɛɛ dabilala o degun kun bɛ anw na mɔgɔw kun tɛ se ka taa ka bɔ u ka mɔgɔw ye fana dɔw ka ba bɛ yan fɛ dɔw ka fa bɛ yan fɛ an tɛ se ka taa an tɛ se ka na o degun fana kun bɛ an na kosɛbɛ nka bi a bɛ cogo di Dorcas Pujugu an k'ale lamɛn ko kura ye sisan an ye ɲɔgɔn bolo don ɲɔgɔn bolo sisan an yafara ɲɔgɔn ma o la an nisɔndiyalen don ka an ka mɔgɔbaw wele o la sa bi alamisa sanga n'a nɔkan dugu bɛɛ lajɛlen ye kan bɛn di ɲɔgɔn ma sanga dugu kɔnɔna na walasa u bɛ se ka taa nin kɛlɛ in ban kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya kun bɛ bajangara gouverneur de bolo n'o ye Sidi Mohamed El Bessiri ye a kɔni kunbɛra ni tulon ni nisɔndiya de ye ni ko sanga i ko dɔgɔnɔdugu nin ka mayɔrɔ i n'a fɔ Paul Togo b'a ɲɛfan ye cogo min na ale ye réconciliation ɲɛmɔgɔ dɔ ye bajangara on vient à Sanga on dit dolo dolo ni nana sanga yan nɔ i b'a fɔ ko dolo tɔgɔ kelen dolo dolo wa duguta in bɛɛ lajɛlen ye dolo de bi an sensera yan na walasa furugufurugu min bɛ yen o bɛ se ka ban cogo min na qui a commencé à se dégrader musolakaw caman de kun bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna na k'u ka nisɔndiya yira baw u ka fɔla ni nin kɛlɛ in kɔni banna a na kɛ sababu ye sɔrɔ nasiraw fɛ olu ka segin u ka baaraw ma Ɲɛma Pujugu ye sanga ka fɔ musolaka dɔ ye an k'ale lamɛn san ma na an ka bɛnbaliya kama don wa an kɔni t'a dɔn an kɔni b'a fɛ ni san wɛrɛ kɔni ni san ba nana kɔni an bɛna jaba caman don kabini sɔgɔmada in na kɔni sangakaw kɔni bɛ ka fiɲɛ surun de sama n'o ye bɛn ni kelenya fiɲɛ surun ye bɛɛ lajɛlen kɔni jigi b'a kan k'a fɔ sanga ta na kɛ misali ye bɛn ni kelenya o bɛ se ka segin ka na Mali la cogo min na Tijani Wederawogo kabini sanga bɛn kɔnɔna na VOA Banbara o tɔgɔ la l'Amérique ka lasigidenso min bɛ Bamakɔ olu farala AICR kan ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka lajɛrɛ kɛnɛba sigi fɛn min ye kɛnɛya kuma baarakɛ bolo olu bɛ se ka latigɛ cogoya min na l'Amérique jamana ani Mali ni ɲɔgɔn cɛla la awa a kɛnɛ kan yen nɔ l'Amérique cakɛda min bɛ ɲininibaw kɛ banakisɛ jugubaw ka duniya gun kan o ɲɛmɔgɔba dɔ n'a tɔgɔ ko Dr Stevie Holland ale tun bɛ yen nɔ Mohamed Daɲogo VOA Banbara ka laselilikɛla tun fana bɛ yen nɔ a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn Dr Steve Holland n'ale l'Amérique jamana kɛnɛyaso belebele dɔ ɲɛmaaba ye ale bɛ taamana Bamakɔ Mali kɔnɔna la yan o la sa l'Amérique jamana ka lasigidenso min bɛ yan n'o ye ambasadi ye o ni Mali dɔgɔtɔrɔbaw ka ɲininikɛlaw olu kɔni ye lajɛrɛ belebele sigi sen kan o lajɛrɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ ye san 30 baaraɲɔgɔnya min bɛ l'Amérique jamana ani Mali ani ɲɔgɔn cɛ kɛnɛya sira kan ka o san 30 ka o ɲɛnamaya Wanteni Jalo n'ale sanfɛ kalanso ɲɛmaaba ye an k'ale lamɛn nin kan an ni Amérique anw jɛna ɲɛnaya san 30 ye an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ baara in u ye mɔgɔ caman former a yɛrɛ b'olu caman dɔn ka ban an ka laboratoire o ɲɔgɔn tɛ bi yɔrɔ caman na laboratoire équipement b'a kɔnɔ ɲɔgɔn tɛ yɔrɔ caman na fɛn bɛɛ yan o fɛn kelen de bɛ Amérique donc an ka chercheurs bɛ baara kɛ n'o fɛn kelen ye mais u bɛ baara kɛ an ka banaw de kan min ye sumaya ye ani sida ani tuberculose sɔgɔsɔgɔninjɛ ani Ebola n'a yɔrɔ bɛɛ y'o kuma mɛn ani min bɛ sisan o COVID-19 an bɛ ka jɛn ka baara kɛ ni fɛn bɛɛ kan ala sɔnna fana an bɛna kunnawolo sɔrɔ a kɔnɔ. Steve Holland y'a jira k'a fɔ ko ni Mali kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo baara caman na an ka lamɛn. An ni Mali an bɛ ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ san caman bɔ bana caman kan walasa ka olu kɛlɛ o banaw la sumaya b'o la sɔgɔsɔgɔnijɛ b'o la fo ka taa bila sida banaw la wa o baaraw olu na to sen na.
l'Amérique jamana ka lasigiden n'o ye Rachina Koroni ale kɔni y'a ka nisɔndiya ka o yira ka ɲɛsin nin bolodi ɲɔgɔnɲama min bɛ nin jamana fila o ni ɲɔgɔn cɛ. Ne kɔni kabini ne kɔni sera Mali kɔnɔ n ye jate minɛ o de k'a fɔ Mali ni l'Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛya sira kan u ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni fɛn min don a ka ɲi wa a nafaw olu ka ca kosɛbɛ. O de la ne hakili la k'a fɔ a bolodi ɲɔgɔnma o na to sen na. Dakuruɲa labanna Wanteni Jalo kɔni ale ye folikan kɛ ka ɲɛsin l'Amérique jamana ma ka taa kan u bɛ ka dɛmɛ min ta ka Mali sɛgɛrɛ. Vraiment o ye k'u fo tuguni ka cɛsiri la u bɛ k'an dɛmɛ mais u tɛ k'an dɔrɔn dɛmɛ u bɛ ka diɲɛ de dɛmɛ parce que n'i ye jamana kelen dɛmɛ ka bana kɛlɛ pali tɛ anw dɔrɔn fɛ yan a bɛ farafina jamana bɛɛ la a bɛ Asie jamana caman na. Tile kelen kɔnɔna la l'Amérique jamana kɛnɛya baarakɛlaw ani Mali kɛnɛya baarakɛlaw u bɛna lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min o kuncɛtɔ u bɛna baara minnu kɛ san nataw la u na o fɔ ɲɔgɔn ye. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Burkina Faso soronadunikɛla tɔgɔtigiba ni ani soronadunikɛla tɔgɔtigiba ne a bɛ faso jamakulu dɔ ɲɛmɔgɔya ba la ale welekura cɛlamɔgɔ dɔw fɛ a ka cakɛda ka laseliw la bi alamisa ye don in na Guy Hervé ne a bɛ baara kɛ ni sens o kuluba fɛ ka welekulu arabadonw lada la bɛ ka fara welekuli caman waleyaw kan minnu caman tɛmɛna kalo caman ninnu tɛmɛni ninnu na Burkina Faso. Nigerkaw fɛ yen nɔ polisi ye sɛgɛsɛgɛli kura dabɔ dɔgɔkun 3 sanu tɔni 1 minɛli la Addis Abeba pankurunjigiso la ayiwa min bɔra Ɲame kaw fɛ yen nɔ Niger faaba kɔnɔna na. Niger kirisira dɔ ka laseli la kunnafoni dilaw AFP mɔgɔw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko sanu ye kilo 1,800 ɲɔgɔn na valeur n'a valeur bɛ taa i jɔ fo CFA wari miliyari 60 ɲɔgɔn na awa k'a minɛna Addis Abeba Transparency International ka communiqué la nka u ma waati fɔ a minɛ waati la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An seginnen kana studio kɔnɔ ka don an ka jɛmukan tako filanan waati filanan kɔnɔna la k'a fɔ an ɲɛna ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na Kɔdiwarikaw fɛ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Koro Baɲangara mara la an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 tomi ani 2 kan ni minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in fɛn na an ka sanfɛ bɔlɔlɔ siraw olu dayɛlɛlen don nka an b'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna k'a fɔ awa nɛgɛ darakilen b'an bolo bi an ka sɔn a tɛ ka se ka tɛmɛ an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ ka ɲa nka an kɔni a bɛ se ka an ɲi an ka techniciens bɛ baara la a mana kuncɛ tuma min na aw bɛna an ɲi awa ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye bi alamisa in na Human Rights Watch ye ɲangili bila Burkina Faso sɔrɔdasiw kan ne faso jamakulu mɔgɔ 60 ɲɔgɔnna fagali ye minnu ma sɔrɔla u ka dansagokɛlaw kɛlɛliw fɛ u ye sanfɛ gosili kɛ minnu kan Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka lamɛn. Ni fagali nunu kɛra finitigiw ka sanfɛ mugu fodon 3 de senfɛ a daminɛna kabiri utukalo waati mugu fodon 2 fɔlɔ binna doafiyɛ dɔ kan tɔ kelen dɔ o binna janajakɛyɔrɔ dɔ la ni kɛra kulu min sigilen don bunadamaden jo sariyaw lafasali kama olu ka laseli ye min kɛra bataki dɔ kɔnɔ kulu min n'a bɛ wele ko HRW ka fara sariya camanw kan olu bɛɛ lajɛlen y'a sɛbɛntiya ka daminɛ septembre kalo la ka se novembre kalo waati ma sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sariya minnu bɛɛ lajɛlen lajɛyara ni photo ani jaw ye min bɛɛ lajɛlen na tɛmɛna sanfɛ jatɛmɛlan fɛ n'o ye image satellite ye ko Burkina Faso jamana finitigiw ye u ka kɛlɛkɛ minɛjugubaw de labaara ka se ka ni dangarili ninnu kɛ ko n'a kɛra sababu ye ka duguden camanba de ni bɔnɛ ka fara karo gɛlɛya juguba dɔw kan min kɛra ni kɛlɛ in senfɛ nin kɛra ni kulu in ka seereya ye a ka bataki kɔnɔ ka bɔ New York kaw fɛ yen utukalo tile 3 Burkina Faso ka jabarani so RTB fɛnɛ ye ja dɔw la tɛmɛ u ka laseliw senfɛ k'u ka sanfɛ finitigiw ka sanfɛ kɛlɛkɛ minɛnw sera ka sebagaya sɔrɔ jadi
jadijɛkulu maaw kan buro u ka jamana kɛɲɛ ka yan fan fɛ jabaraniso rtb ye nin ja nunu yira ja min kɔnɔ mugujugu tun bɛ ka ci ni marifa cikanw ye ka taa mɔgɔ camanw ani bigan dɔw ma ko min jaw tun lajɛyalen don min seereyaw dira a mara duguden dɔw fɛ hrw y'a lase cogo min na mɔgɔ 28 ɲɔgɔn k'olu de fagara mɔgɔ caman wɛrɛ olu jogina ko waleya in kɛra sugu kɔnɔna dɔ la kuma min na a falen tun don i n'a fɔ dakɔnɔ ɲi u y'a fara kan o sen fɛ k'a fɔ ko jɛkulu maramafɛntigiw minnu ni u bɛ wele ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans jenim n'u ni al-qaida jadijɛkulumaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko o kulu kofɔlen in de tun kɛlen don ka buro marabolo a n'a lamini bɛɛ lajɛlen minɛ rtb jabaraniso kunnafonidila dɔ fɛnɛ y'a lase cogo min na ko nin yɔrɔ kofɔlen tun ye jadijɛkulumaw ka dagayɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen de ye hrw u ka laseliw senfɛ y'a da kan ko duguden minnu tun bɛ nin lamini ninnu na k'u caman de tun jagoyalen don ka baara kɛ ni jadijɛkulumaw ye olu minnu kɛlen don ka nin yɔrɔ in laminɛ baɲumankɛtɔn human rights watch n'o ye hrw ye y'a lase fɛnɛ a ka nin bataki kofɔlen in kɔnɔ ko burkina faso jamana ɲɛmɔgɔw tun kan ka wulikajɔ sɛgɛsɛgɛliw boloda joona ka kɛ ni karogɛlɛya wale ani ni dangarili ye wa ko ka se k'a dɔn maa minnu ye nin walejugu kɛ u ka se ka ɲangi o kɔfɛ ko dɛmɛ ka don kasaratɔw an'u ka denbayaw ma. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi arajo kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma arajo la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Agence américaine de régulation de l'aviation civile n'u y'u ka pankurun ka cakɛdaba ye n'a bɛ kɔlɔsili kɛ l'Amérique pankurun bɛɛ ka panni cogo an'u ka dilanni cogo n'u ka fɛnw kan ye laseli kɛ kunungo araba la k'a fɔ k'u ye sɛgɛsɛgɛli boloba bila Boeing 737 max 9 kan minnu caman lajɔlen don an bɛ don min na i ko bi k'a sababu kɛ kasaraba dɔw ye n'a waliyara u kan janvier kalo daminɛ waati ninnu na Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a ka kumakanw lamɛn. O siratigɛ la Amerika pankuru tɔnba United Airlines n'o ka pankuruba nin ka ca ni fasɔn nin ye pankuru 79 y'a jira k'a b'a labɛn ka nin pankuru nunu baara daminɛ ko kura ka daminɛ karidon na janvier kalo o tile 5nan na Alaska Airlines Boeing 737 max 9 min tun bɛ ka bɔ Portland Oregon mara la ka taa Ontario Californie mara la ka kabine da dɔ labɔra a ka pankuru kɔnɔ pankuru baarakɛlaw bɛ se ka da dɔ dat ni kɔrɔtɔko bɔyɔrɔ minnu bɛ yen olu hakɛ bɛ se ka kɛɲɛ ni pankuru kɔnɔ yɔrɔ hakɛw ye o bɛnkan nin kɛra Boeing 737 max 9 218 la ani 171 kan minnu laseginna fo ka se bi ma o kɛcogo la FAA ye pankuru min labɛnnen o cogo la o y'o jɔ ka bɔ a ka panni na fo ka se kunnafoni wɛrɛ ma nin ko nin man kan ka kɛ tuguni abada sariya ko labɛnnaw y'a jira kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ k'a jira ko wale wɛrɛw bɛna kɛ walasa pankuru bɛɛ ka lafiya ni labɛn sigilen nin dafara pankuru bɛ se ka segin baara la a ko ten k'a sɔrɔ a ma don fɔ a dilabaga ye a jaabi joona wula fɛ a ko an bɛna taa fɛ ka jɛkafɔ kɛ ni FAA ye kosɛbɛ ani ka jɛya ani ka tugu ka bilali sirakan ko n'an bɛ fɛɛrɛw tigɛ walasa ka lakanani ni jogo ɲuman sabati Boeing la AA fana y'a jira k'a fɔ ko a ye Boeing ladɔnniya k'a fɔ ko a ma sɔn ka yamaruya di 737 Max denbaya Amérique dilanko tɔnba ka pankuruba boli ma n'o ye Max 9 ta fana ye. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen. Festival la Ogobanya ale kɛnɛ 9nan sigilen bɛ Bamakɔ an bɛ waati min na i ko bi a bolodalen don dɔgɔnɔw de fɛ dɔgɔnɔw ka ko kɔrɔw an'u ka ladalakow caman o de bɛ bila a kɛnɛ kan mɔgɔw ye awa ko k'u ye ɲinanta ɲɛmɔgɔya di bɔbɔw ma u balima bɔbɔw ma
an ka lasilikɛla George Atino ka bɔ Bamakɔ ale bɛ kuma kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Place du Cinquantenaire kɛnɛba kan Bamako dɔgɔnɔw ka masques bɔra i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na san o san Ogobaɲa kɛnɛ kan nin ye o mun ɲɛnajɛba ta k'o kɔnɔntɔnna ye nin ɲɛnajɛ in ye cogoya ye waasa ka se ka dɔgɔnɔw ka seko ni dɔnko sankɔrɔta ani ka se ka dɔgɔnɔw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ Nuhum Tapili Ginadogo dɔgɔnɔw tɔgɔla tɔnba ɲɛmaa b'a ɲɛfɔ cogo min na. Tɔgɔnɔden minnu bɔra Bayangana Bankas Koro Douanza fo ka taa se Mopti ma ani minnu bɔra diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen ka na Ogobaɲa ta ko 9 na Bamakɔ yan an b'a fɔ aw ye aw bɛɛ lajɛlen aw danse yan de Ogobaɲa ye kɛnɛ mun dɔgɔnɔya u kan ka bɔ ka da kɛnɛ kan an kan ka layanamaya bɛn ale ni keleya kɔnɔna na. Festival Ogobaɲa dabɔra de dɔgɔnɔya kana se ka tunu o de kama an b'a fɔ aw ye hali sisan a y'aw cɛsiri dɔgɔnɔya ye fɛn mun ye an ka se k'a kɛ nisɔndiya kɔnɔna na. Ɲina wele kɛrɛnkɛrɛnnen bilalen don siya mun ma o ye buwaw ye ka kɛɲɛ tin mun bɛ u ni dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Tani Timote Kone ale ye buwaw tɔgɔla tɔn ɲɛmaa dɔ ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an ye buwaw ani dɔgɔnɔw cɛla kan. On est très honoré. Bois Nimi aussi bien que toute la communauté Bois. Bois kabila in bonyaba kɛra ye dɔgɔnɔw fɛ a welele kɛnɛ kan ka da kan dɔgɔnɔ ni Bois bɛ komi filaninw de ye tariku kɔnɔ an bɛ balo ɲɔgɔn fɛ Bois kabila in murutilen ka ɲasi farajɛw ma san 1916 la dɔgɔnɔw faralaw kan ka farajɛw kɛlɛ furu b'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka laadaw ye kelen ye ani an bɛ balo ɲɔgɔn fɛ. Les mêmes réalités en un mot et ils cohabitent ensemble. Ogobaɲa ye ɲɛnajɛ ye wa lɔgɔfiyɛ fana don mun sen fɛ maaw bɛ se ka u senfa ka na dɔgɔnɔw ani Mali seko ni dɔnko fɛnw caman san. San o san Awa Moriba ale bɛna dɔgɔnɔfiniw kɔni sarada waasa ka o feere Ogobaɲa kɛnɛ kan. A jigi dalen don a kan ka fɔ ko ɲina k'a ka sugu na se ka ja. An ka dɔgɔnɔfini de feere ni tɔgɔ ye muso bɛ taa siri nin ye bɔgɔlan ye nin ye orange bonnet ye nin ye ballon ye nin ye dessin ye nin ye dɛmɛ ye nin ye bikini ye nin ye lamu ye an b'u de feere dɔgɔnɔfiniw don a bɛ bɔ dɔgɔnɔfini la an baw de b'a dilan ka na an b'a feere yan an bɛ tɔgɔ na san caman a sugu fana ka fisa n bɛ Ala barika da. Nka jagokɛlan dɔw kɔni bɛɛ la k'u ka dusumakasi jira ka kɛɲɛ ni standu feerekɛyɔrɔ kɔni sɔngɔ yɛlɛli ye ɲina i n'a fɔ Amos Kulibali ale b'i kan ɲaga ni o ye cogo min na. O k'a faamuya a dabɔra ka anw bololabaarakɛlaw de dɛmɛ nka bi a bɛ ka kɛ anw ka dimi kan a bɛ ka kɛ anw ka ɲɛkumu kan an ye stand ta première édition na 40 000 francs o waati stand kun ka bon c'était 3,50 m. Donc imagine an y'a daminɛ o waati mais kana se bi ma restaurant yɛrɛ kɛra 50,000 ye bon an yɛrɛ bɛ feere kɛ yɔrɔ mun na o kɛra 16,000 ye donc c'est comme 8,000 kana se 16,000 ma a tɛ anw dɛmɛ anw ye baara mun kɛ ka san bɛɛ kɛ ka festival kelen labɛn o ye koba ye n'a fɔra ko o stand wari ka ca vraiment a y'anw dege kosɛbɛ. Sannikɛlan kelen-kelenw olu kɔni bɛ la k'u senfa ka se Ogobaɲa kɛnɛ kan. Isa Degoda ale yɛrɛ b'a la ka samara fitinin dɔ lajɛ ka se k'o san a dencɛ ye. An kɔni yɛrɛla yɔrɔ camanw la mais fɛn o fini bɛ cogo na pour le moment donc an ma se ka sanni kɛ fɔlɔ donc pour le moment n'i ka fusion ka samara de bolo kan an bɛ k'o lajɛ an fana bɛ prix ɲini ka mɛ a ye prix fɔ donc an bɛ ka discuter a kan donc n'an bɛnna kan an b'o ta ni Ala sɔnna ma. Ogobaɲa tolo ni yɛlɛ don ka fara o kan maaw bɛ se ka bu ni kolo fana bɔ ɲɔgɔn na. Nin ɲɛnajɛba in bɛ to senna Bamako Mali faaba kɔnɔna la fo nin dɔgɔkun in kuncɛyɔrɔ. George Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako.
ayiwa an lamɛnbagaw ka halisa ka foli ani tanuni lase aw ma ayiwa ka fɔ ɲɛna nin bɛna dansigi kɛ an ka jɛmukan na ka halisa ka hakɛto ɲini aw fɛ sabula an ka nɛgɛw darakira bi an ka volume ma sɔn du tout a ma ɲa bɔlɔlɔ siraw fɛ ka o hakɛto ɲini kɛ aw fɛ u bɛ labɛnw na ka a ladilan sini ni ala sɔnna ma aw bɛna malikura kɛnɛ kan aw bɛna aw ka volume sɔrɔ a nɔ la yan'u cɛ a bɛna ban jɛmukan in a labɛnna Cheick Thioro fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ o tuma an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la télévision ani radio siraw fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ